Mariama. Hey, c'est où? Hein? Quand même. Papa. Musoro siri cogo de do wa? Ah. Maquillage de do wa? Parli cogo de do wa? Ay, ne yɛrɛ dabali banna o. Ah. Wa, i lati kɔrɔ kasa. Ah. Fo ka mura bila n na. Ne ko, n'i bɔtɔla yɔrɔ dumanba jumɛn de la? Ko yɔrɔ duman wa? Baro de ma PDG dɔ yira ne la. Han? Ko ne ka t'o séduire. Ko k'o gosi ka dɔ b'o kun. Madame, e ka ko ɲɛna sa. Ne ko baro ma n ko k'o gosi wa? A ko k'o kuma ko ne tɛ musoya. Ko tari ko ne ye musoya don galamala de. Ne Mariama ka musoya don galamala. Abada. N'i ko nangarabaya. O baki diplôme de bɛ n bolo. N y'o université kɛ. Ko doctorat minɛ. Ayi, o tɛ bali ne la sa. N'i ko kalabanciya. O ɲɔ ɲɛlen de bɛ n bolo. Karili yɛrɛ t'o ban. Ayi. Wa jafariya kɔni tɛ. Ayi, o kɔni. Hali ne jinɛ fatɔ bɔra ni Mariama ɲɛ. N bɛ mun k'a la i b'a dɔn. Ayi. N bɛ ɲɛ waga a ɲɛ la piyan ka tila k'o pɛntiri ka tɛmɛ ka taa an ka sira fɛ. Cogo belebele. O tɛ bali na sa. Walayi Mariama, i ye muso min i b'o kɛ. Yɔrɔ beauté ni charme kɔni kuma tɛ fɔ. Ayi, Mariama, o tɛ fɔ sa, o tɛ fɔ. Ani n ka forme. N ko ni n donna ɲɔgɔnnaw cɛla u b'u kun kɔrɔ tan de ka ne Mariama tatɔ de lajɛ. Siga foyi t'o la. Ne de dara n k'o bɛɛ la sa ka taga PDG ka da konko. N donna a ka bureau kɔnɔ k'a ɲɛ waga a ɲɛ la piyan. A fɔ ko PDG sara sa kɛ. K'a f'a ɲɛna ko n b'a fɛ k'a ka ko ka di ni yɛrɛ de. Ne bolo n k'o bɛna girin ka da ne kan. Nka o yɛrɛ tun bɛ ɲini ka bɔ a ka plafond fɛ. Madame, i ko mun? Ayi, Madame, o tɛ tiɲɛ. Fo ka ɲa. O tuma o PDG in ye o mɛ e ye ya ou bien fiɲɛtɔ de don? Nin n'a ɲɔgɔnna sugu caman bɛ yen koyi. U b'u si de kɛ burusi kɔnɔ sa kalanninfin na. Diɲɛ bɛ taa k'u to. O tɛ bɔ diɲɛ seere ma o. Diɲɛ kodumanba bɛɛ bɛ taa k'u to. U ma vi dɔn. I y'a ye wa? N'u nana duguba kɔnɔ sa, olu ni mɔgɔ tɔw bɛ se ka kɛɲɛ ya. Ne yɛrɛ maloya kojugu. Fo n ko a ma n ko n nana dalakɔrɔbɔ de. Walayi, nin bɛ se ka jɔ n na. Tiɲɛ yɛrɛ la, o man kan ka jɔ i la fiyewu. Ne Mariama ka dɛsɛ ka PDG séduire. Tiɲɛ yɛrɛ la, a tɛ ka bɛn n dusu ma. N yɛrɛ t'a dɔn n bɛna taa ɲɛ jɔ baro ɲɛ la cogo min na k'a f'a ɲɛna ko n ma se ka nin kɛ. Mariama, ne ye tanga bali de ye. N tɛ nin ko bila tan. Segu, fo ni ye n dɛmɛ dɛ. Mariama, ni e lɛbura, o kɔrɔ b'a jira ne fana lɛbula. I kana siga hali o la fitini. Mais i b'a to n bɛ hakili jagabɔ dɔɔni. N bɛ solution ɲini nin ko in na k'a d'i ma sisan. O bɛ diya n ye dɛ. Fo n k'a jira directeur in na ko ni Mariama bɛ se ko la. A t'a dɔn ani muso de bɛ ɲɔgɔn na. A banna. Hali mun t'ale o tɛ se ka ne kɛɲɛ. Bintu. Cɛ ka ɲuman bɛ? Kan foyi tɛ yen. Ko ka. Dɔɔni. Cɛ si b'a dɔn fantanyaba de bɛ nin na. E ka 48 dun kelen. O don an taara ka taa cɛ fɛ yen ka taa bolo tɔrɔ minɛ ka d'a kɔ. K'a ka miliyɔn 7 ani 40 minɛ. Baro tilala yan'a ka an bɛɛ ta tila ka di anw ma. Baro tilala ka miliyɔn 6 bɔ k'a b'o bila kɛrɛfɛ ka 48 dɔrɔn d'a ma. E de bɛ ko na ne ta bɛɛ dun ka ban. E y'o bɛɛ kɛ mun ye kelen? Cɛ Bintu ye wari ye wa? 48 kɔni wari kɔni filɛ wari kɔni n'i ye wari sɔrɔ kan ka wari dun de. Cɛ an tɛ se ka wari sɔrɔ sɛgɛn na ka tila ka wari dun mɛ mɔtɔ ko la sa. Sisan e b'a fɛ an ka mun de kɛ? Min kun ka di ne ye quoi. C'est-à-dire que an ka taa baro fɛ yen ni e fila. A ka wari tila cɛ a ka bɛɛ ta ka d'i ma. Ni min bɛ min k'a ta la o k'o k'o la kɛ ou bien. Wari tila don. Ne y'a fɔ baro ɲɛna n k'a ka bɛɛ ka wari d'i ma. Bɛɛ k'i ka mugu mara. Baro ye min fɔ o ma k'e ɲɛna. N balimakɛ. Naamu. I ni wula. Nba. Feerefɛn dɔ bɛ n bolo ka yir'i la. Feerefɛn dɔ wa?
a filɛ nin a bɛ fɔ nin de ma ko sakakunu. Ko mun? Sakakunu. Mɔgɔ fana bɛ saga kunu. Kosɛbɛ. I m'a ye n'i y'a dayɛlɛ tan. Awɔ. Ka nin fiyɛ a tigi mɔgɔ nun kɔrɔ. Ɔn. O y'o nalon talen ye pewu. Han. Kosɛbɛ. O tuma i tɛ bɔ foyi kalama diɲɛ kɔnɔ bilen. Ko ko ka d'a tigi ye sa a b'o kɛ e la. Sani k'a fiyɛ mɔgɔ nun kɔrɔ i m'a ye nin yɔrɔ nin ne nin da la ɲɛ b'a la. Awɔ. Tulu de bɛ yan. Awɔ. I bɛ nin tulu nin cɛ k'o dɔ kɛ i nun kɔrɔ fɔlɔ sani k'a fiyɛ. N'o tɛ n'i y'a fiyɛ ka sɔrɔ tulu in t'i nun kɔrɔ a tigi nalo bɛ ta ten o yɛrɛ ta bɛ ta o cogo la ten. Han. Awɔ. Ne ko nin bɛ joli la? Nin ye 6000 de don. 6000? Dasi 6000. A to 4000 na sa i delila. N terikɛ e yɛrɛ ɲɛ bɛ n wɔsi cogo la dɛ. Walahi a mɛnna ne bɛ ka nin ɲini. Bi ma dugu jɛ. E ka to 4000 na ba ye nka n k'o d'i ma. Basi tɛ 4000 di. N'i y'a fiyɛ cogo min i jija k'a kɛ ten dɛ. N'i y'a fiyɛ ka sɔrɔ tulu in t'i nun kɔrɔ i nalo min ta komi a tigi tɛ. Ayi n t'o kɛ. K'a fɔ mɔgɔ ka ɲɛ i ma ta dɛ. Ok k'an bɛn. Ne kɔni ma ɲinɛ o kɔ ne hakili b'o la kɛ. A m'a fɔ ko wari dun tɔgɔ jugu ko gang caman bɛ yen tɛgɛ kɛra o la o cogo de la. Non mais Bintu cɛ an t'o denmisɛnnin sugu ye tuguni sa bi comment an bila boîte kɔnɔ sa wari kɔni dun ye cɛ mais yɛrɛ yira ni fɛn ne tɛ o mɔgɔ ye tuguni sa cɛ ne tɛ VDB ye tuguni koyi n tɛ gawa ye sa o ko ninnu kɔni o ye ko wɛrɛ de ye. N ka cɛ janto yɛrɛ la kɔrɔ cogo ka ɲi koyi. k'o kuma o fana ye tiɲɛ ye minɛ. Ne kɔni b'a dɔn 600,000 in ka fara wari tɔ ninnu kan an ta de don walima de n'an b'a tila don min kɔni bɛɛ bɛ wariba sɔrɔ. E ko tɛ yan. An bɛ kɛ fɛn ye sa an ka cɛ. Mais bon i b'a lajɛ quoi vraiment fantayaba de bɛ na yanni sini cɛ i ka lajɛ ni hali fitinin sɔrɔ ka jan quoi mɔgɔba de bɛ wari la sisan. N y'a mɛn n b'a jateminɛ. Ok. N bɛ taa ci dɔ la fɔlɔ. D'accord an bɛ ɲɔgɔn bolo. Dawuda allo komi a tɛ yan yɔrɔ la. Moto t'an ka taa. Bintu. Marama. Ça c'est parti. Comment va dire? Ouais, ça va, Ça va bien. Quand tu me vois Eh, quand faut tu as une formule là. Eh, zéro. Tu as une télé là quoi. Marama. Hein? E b'a dɔn nin ye mun ye? Nin fɛnɛ ye mun ye? I b'a fɛn suguya bɛɛ ye Segu bolo. Nin ye mun ye tuguni? Dɔ k'i nun kɔrɔ n bɛ sɔrɔ k'a ɲɛfɔ i ɲɛna. Ka fɛn kɛ nun kɔrɔ n tɛ fɛn mun dɔn. E kɔni b'a dɔn ko tɛ ne marama ye o. A ɲɛfɔ n ye. Ala dɔɔni k'i nun kɔrɔ n bɛ sɔrɔ k'a ɲɛfɔ i ɲɛna fɛn mun don. N k'i k'a ɲɛfɔ n ye fɔlɔ. N'i y'a ɲɛfɔ n ye n'i y'a dɔn fɛn mun don n bɛ sɔrɔ ka kɛ nun kɔrɔ. N'o tɛ n t'a kɛ nun kɔrɔ abada. Yɔrɔ e dennin filɛ e m'a fɔ k'i dalen tɛ ko la. Cɛ an ka cɛ a kɛ ne nun kɔrɔ. Bintu i tɛ sabali. Yɔrɔ e ko k'i t'i kun bɔ ko wɔɔrɔ dɛ. Cɛ kana foyi tɛ ne na. Ayiwa a b'i bolo yen sa o. Foyi kɛ. Tɛ fɛn mun dɔn nin mana taa mun k'i la yen. Marama e b'a dɔn nin mun ye? N'i ma da ko la ni Seku wulila ka ko la i na da o la. O ye mun ko ye tugun? Sabali sa mun ko b'e bolo sa ko anw bɛ se ka da mun na? Han? Ne kuma t'i da fɔ ko jɛgɛ bɛ ji la i k'an to yen. Dɔɔni fiyɛ la sa. Ne ka nin fiyɛ kama n kɔrɔ. E kɔni b'a dɔn ko ne tɛ nin sumajalan suguw fiyɛ o. N bɛ nin fiyɛ kama n kɔrɔ mun na? Ala. Nin suma bɛ cogo di? Nin ka kusa. Marama nin kasa bɛ cogo di? Marama Seku mun de kɛra la? Bintu a bɛ fɔ nin de ma ko sakakunu. Sakakunu fɛnɛ? Wa nin ye Marama naro talen de pewu. Fɛn o fɛn ka di i ye i bɛ se k'o k'a la. A tɛ bɔ foyi kalama. Cɛ nin fɛn in ma nɔgɔn dɛ.